An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jije Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi nɛnɛ ye dɔ fara ɲɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛ ne bɛ nazara san o kalo 8 an baloran k'a fɔ o utukalo ye bi o tile 9 ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ seliba kalo k'a dɔn k'a fɔ bi kan ka kɛ o tile 30 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1442 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ ye ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni ba bɛ se ka fɛn min fɔ sɔngɔkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kurumari o mara kɔnɔ na sɔngɔ minɛnen bɛ fo nin yɔrɔ in na o kɔni gɛlɛn bɛ gɛlɛyaba ye dɔgɔfɔɲɛ in kɔnɔ na ko maa saba fatura ka sɔrɔ kɛ kɔngɔ ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la farabukaw fɛ wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra kabini sangaja min ma dogo maaw la sigafaw kɔfɛ kuma min n'i y'a sɔrɔ bɛnkan kɔni n'o tiɲɛna ko farabugu bilama segira cogoya kɔrɔ kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye tamato ta dɔgɔfɔɲɛ in kɔnɔ na tama min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o taara n'a ye Buguninkaw fɛ ka tila ka taa n'a ye yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Sikaso ani Kucala ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya hukumu kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya jurakaw fɛ ko wulikɛjɔ kɛlen bɛ nin waati na jadi wala tigilamɔgɔw kɔni kɛlen bɛ ka sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ na ka tila ka maa dɔw ɲɛnama minɛ o kɔfɛ ka tila ka maaw dɛsɛ ka taa sɛnɛ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya kurumarikaw fɛ sɔngɔkaw fɛ sɔngɔ ye minɛ min kɛ n'i y'a sɔrɔ sɔngɔ o bɛ jabali kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ minɛ na kabini sangaja fo nin yɔrɔ in na tabɔndɛ sibɔndɛ wele bila lajɛlen bilala ka ɲɛ sanga jamana ɲɛmaaw ma sɔngɔ datugulen bɛ mati don mati bɔ o min kɛra n'i y'a sɔrɔ an kun bɛ i ka dɔn k'a fɔ a kalo kelen yɛrɛ tɛmɛna ka ban k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔkaw bɛɛ lajɛlen dabali bannen bɛ k'a dɔn sɛnɛ ko kuma tɛ dɛ maaw yɛrɛ de tɛ se ka bɔ walima ka don bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gannen bɛ bi marafatigiw kɛlen bɛ ka dugu koli k'o ko to sen na welew bilalen kɔfɛ ni ka dɛsɛ an baladan k'a fɔ min ye furakɛlikɛla min y'a sɔrɔ n'o tun bɛ yen ko fura nana ban bolo hali parasamɔri kisɛ kelen a tɛ yen bilen o maaw tun b'a la ka fɛɛrɛ balilen tigɛ seri jala de tun bɛ sɔrɔ ka min k'o sɔrɔ kɛ kɔgɔ tɛ yen najini tɛ yen foyi najini duuru la o tɛ sɔrɔ yen an baladan k'a fɔ o kɔni kɛra sababu ye kana maaw dɛsɛ o bɛɛ lajɛlen la dɔgɔfɔɲɛ in kɔnɔ ye k'a dɔn k'a fɔ jumadon kana se an bɛ yɔrɔ min na ko bi kunnafoni ko maa saba i ka dɔn olu kɔni kasaraliw ni na k'u fatu k'a sɔrɔ kɛ kɔngɔ y'a sababu ye min ye ka dɔn k'a fɔ sɔngɔ marabolo kɔnɔ na bi sɔngɔ bɛ ka dɔn k'a fɔ mara min fɛ o jabali mara de wele bilala ka dɛsɛ ka fɛɛrɛ balilen ɲini sen ka jamana ɲɛmaaw u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ne ka sɔngɔ ma gɛn sɔngɔkaw bɛɛ lajɛlen ka fɔla bi k'i ka dɔn olu kɔni yɛrɛ dabali bannen bɛ n'a sɔrɔ Maliko min n'a kuma bɛ ka fɔ n'a sɔrɔ olu yɛrɛ niyɔrɔ bɛ Maliko in na k'a dɔn bi jamana ɲɛmaaw sanga ni waati bɛlen kɔnɔ a bɛ f'u ye de ko ka kunnafoniw di wa kunnafoniw kɔni dibaliya tɛ bi olu yɛrɛ b'a dɔn kunnafoniw sera fanga balilen fɛ nka ka taa ye olu de bɛ juguw bolo ten k'a fɔ bi u se tɛ dɔ wɛrɛ la hali ka t'u ka foro la u sen tɛ k'u kɛ u ma sanu ɲini u ma wari ɲini an ka foro an bɛ se ka taa o la cogo min na ka du n'u ka foro cɛ fo ka tila k'a bɔ yɛrɛ la a tɛ se ka bɔ a ka dugu da fɛ o ye dabalibanko de an bɛ dugawu de kɛ jamana in bilama basigibala in b'a kɔnɔ na yarabi Ala ka an ka jamana k'a minɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka basigibala ta ka ɲɛ sanga jamana ma Ala ka jamana in b'u ka bolo kan n'an bɔra yen ka don farabugu ye dugu ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ye tɔgɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna na bi k'a sɔrɔ ka marifatigi jɛkulu olu de wula ka taa farabugu datugu min bɛ n'a kɛra kalo 6 bonyanko n'i y'a sɔrɔ kɔni ma dogo maa si kelen na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ datugu ye maaw nanen sugu jɔ dɔgɔfiri sugu la n'o ye farabugu yɛrɛ bɛ dɔgɔfiri komini kɔnɔna na u taatɔ la marifatigiw de taara u kunbɛn ka gɛlɛ ta ka ɲɛsin maaw bɔ kɛra sɔrɔ kalo 6 ni tile 15 bonyanko dɔw n'u musow cɛ minnu nana sugu jɔ la ni cɛw tun bɛ yen walima muso min ne nana sugu jɔ la kabini sira tigɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kalo 6 i ni faso cɛ kalo 6 i n'i ka dugu cɛ kilomètre 15 bonyanko o y'a cayalen e ka dɔn e bɛ yan fɛ ninnu bɛ yan fɛ o kɔni kuma min na n'i y'a sɔrɔ baaraw kɛra ko ni gɛlɛyabaw kɛra o sen fɛ
wuli ka jabala jele kara o conseil islamique du Mali kun ye siga fodo kun sigira sengale togola o kene kan ba jele kay o benyonya kene kan an donna ni jamakulu yɛrɛ de ka dɔ ka fɔ minnu bɛ n'i sɔnna o tun ye sugudenw ye kalo 6 ni kɔ cɛ minnu tun b'a la olu musow ni ɲɔgɔn cɛ muso minnu tun b'a la olu cɛw ni ɲɔgɔn cɛ kalo 6 ni tile 10 bɔɲanko ka tila ka don n'u ye bɛnɲɔgɔnya in kɛlen kɔfɛ ka taa tɛmɛ fure dɔw la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bɛnɲɔgɔnyaw kɔfɛ ka se ka taa fure ninnu minnu tora do yɛrɛ kabini kalo 6 in daminɛ don k'olu bɛɛ lajɛlen janaja kɛ sigafɔ tun bɛ bɛɛ lajɛlen tun y'a yira k'a fɔ k'o ye ni sutakoba ye kɔsa in na bɛnkan min n'i y'a sɔrɔ a tiɲɛna farabugu kɔni laban min tun bɛ yen wulikɛjɔw la dɔgɔfɛn yɛrɛ kɔnɛ na walajugu kɛbaw y'u ɲɛsin u tun bɛ ka siraw sira bila ka ɲɛsin farabugu ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛnkan cɛnniw fɛ u tila k'o sira kelenw minɛ bi farabugu n'a lamini kɔnɔna na bi da bɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye taa yɔrɔ si tɛ yen bɛɛ dabalibannen bɛ wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi k'i k'a dɔn dumuni yɛrɛ o bɛna ɲini ka dɛsɛ ka ban farabugu bɛɛ lajɛlen bɛ kamanagan na a kun tɛ kɛ kɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin wulikɛjɔ in tilala ka kɛ tuguni o kɛlen bɛ se ka gɛlɛya kɔni ka se ka n'u don dɛ a yirala k'a fɔ lakanabaa minnu bɛ olu yɛrɛ bɛ wulikajɔ la k'a yɛrɛ k'a fɔ olu kan ka waati min kɛ o waati yɛrɛ dafara mɛnna olu tɛgɛ nɔna bila an bala ka farabugukaw kɔni bila ma da bɛ maaw ye sunɔgɔtu an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana kɔnɔna na maa caman ka fɔ la Mali bilama sanga ni waati bɛ kɔnɔ mara kɛbaaw bolo maaw kɛra kuma suli de ye ka maa caman bɛ yen ni k'i bila kuma suli minɛ kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ bi k'o bɛɛ lajɛlen to senna an ka jamana lakana jamana mara jamana ko bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka dɔn k'a fɔ jamana wolomasiri tabaw bolo ka tila ka nin ka jamana na k'i ka dɔn k'an ka jamana kɔni a bilama faso de ɲaman bɛ yen minnu b'a filɛ bi k'a fɔ an ka jamana kɔni kunu ka fisa ni bi o tɛ fɔ la an bɛ dugawu de kɛ fɛn min ye wulikɛjɔ ye bi ka basigi ni lafiya lase mara ninnu ma yarabi ala k'o baaraw ni k'o sigi sen kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kununko an ka jamana lakanabaa dɔ ale tun bɛ mobili kɔnɔna na car a donna car de kɔnɔna na ka don tennis la n'o kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka fini don a kana min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ lakana finiw ye k'a to o kɔnɔna na k'a bɛ taa gawo ko marifatigi jɛkulu dɔ de n'a car in jɔ o kɔni kɛra sababu ye ni ka larawuli ta ka ɲɛsin maaw ma u y'ale ka sɛbɛnfura ye e ka dɔn o senfɛ u y'a dɔn ko nin ye lakanabaa ye k'a minɛ o yɔrɔnin bɛɛ ani k'a bonya nin na an b'a la k'a fɔ car kɔni u ma fɛn kɛ maa tɔw la maa caman ka fɔ la yalima nin minnu bɛ kɛ nin ye jateminɛ de ye walima i ka dɔn k'a fɔ kabini nin bɛ kɛ waati min na kunnafoniya sɔrɔ bolo nin na ko yalima nin kun ye fɛn jumɛn de ye n'a fɔra k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na lakanabaaw n'u bɛ baaraw la wulikɛjɔw ka ta ka ɲɛ suma ka tila k'u to ɲɔgɔn na k'u dɔ k'a caman bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko nin dɔw tɛna kɛ kofɔli ye an bɛ fɛn min fɔ maa minnu bɛ nin waleya ninnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala ka an ka jamana don o kalo dibi la n'an bɔra yen jura o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ segu marabolo a n'o bɛ dan mɔ nka i ka dɔn k'a fɔ mɔti marabolo de fɛ tɛnɛngu a b'ale mara fɛ tɛnɛngu bɛ i ka dɔn k'a fɔ mɔti marabolo fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɔni ye bi o t'a mɛn ka ɲɛsin maaw ma ye da bɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye a laban k'u ye wulikɛjɔ dɔw kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o yɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye maa dɔw bɔra nin na ka tila ka maa dɔw ɲɛnama minɛ dugulamaw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ jura bi taa ti bɔ si ti bɔ ka tila ka taa réseau yɛrɛ o bɛ yɔrɔ min na ka t'o yɔrɔ ka taa mini do ye wa dugu cɛmancɛ la lakanabaaw yɛrɛ bɛ yen sigidalama caman bɛ yen bi olu kɔni kamana gannen bɛ yaasa ka nin seereya d'a ma jurakɛ dɔ bɛ yen Siri Kulubali wele bila ale ma ale b'a ɲɛfɔ an ye ko in bɛ cogo di an ka lamɛn. Ntɛnɛn tɛmɛnen dugu min tɔgɔ ko Jura ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Siramanbugu u nana yen nɔ ko fɛn min ye Jaka ani Burumusi ko k'a don yen mɔgɔw n'o ye Jura mara ye o tun ye kɛlɛ kɛ min na kɛlɛ yɛrɛ bannen kɔfɛ a ye farana an ka farala o de tun bɛ an n'u cɛ quoi u nana ko Jaka mɔgɔw y'a jira k'a fɔ k'o ti bɛnkan kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ni mɔgɔw m'o di o tuma nin kɔni kɛlɛ wililen quoi kuma sisan kɔni u y'a kɛ u bɛ bagan cɛ u taara ni bagan 3,000 ani dɔɔnin kɔni ye fɔlɔ arabasu u sɔrɔ ka taa don fɛn min ye Jura ye commune de ye an ka cercle ye Tɛnɛngu ye région ye Mopti ye Jura arrondissement kɔnɔna na Malitel kelen de bɛ yen u donna yen ka mini don Malitel yɛrɛ minɛnw na n'o y'a baara yɛrɛ ka sote yɛrɛ k'a wuli bi kɔni kumakan tɛ mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ Jura mara la mais o bɛɛ kɛra ka a finitigiw sirilen to Jura yɛrɛ dugu kɔnɔ u ma taa u ma maa ci o kɛra yen finitigiw yɛrɛ ni dugu cɛ kilo kelen an kɔni bɛ fɛ k'a fɔ a ye Jura kɔni ani ɲɔnɔ mara kɔni olu bɛna bɔ Maliko yɛrɛ la pewu sabu ka d'a ka fɛn min ye n'i jateminɛ an tun bɛ ɲɔnɔ ko kasi la k'a daminɛ Farabugu ka n'a bila Bisuwa la o tuma yɛlɛ kɛra an fɛnɛ kan bi Jura sɛnɛ tɛ yen hali mɔgɔ kelen tɛ yen min bɛ sɛnɛ kɛ bagan farala ɲɔgɔn kan u taara ni bagan 3,000 ani dɔɔnin bi na u ye mɔgɔ 4 fa dugu dɔ bɛ yen ko fɛn min ye Silamanbugu ka tila ka taa ni mɔgɔ 4 ye o Silamanbugu kelen na dugu minnu wulila o filɛ dugu kelen tɔgɔ ye ko Suguda kelen tɔgɔ ye Madina kelen tɔgɔ ye ko Garaji dugu wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ wuli Dabari la o wuli yɛrɛ ni yɔrɔ min yɔrɔ cɛ u bɛ t'u da mɔgɔw ɲɛfɛ ka mɔgɔw faa sisan baara b'u ne donso de kɛ dugutigiw sigilen don u m'u da k'a la
ya civil ko ne marfata be a desena ko min yalla kana ke o de kala kana ke aw ye jigiya bay aba fo ka ko je ka donc jura abi fe min ye tenen ngude fe ani nyono ke kilo kemen kilo muga na ani tenen ke kilo bi wora anga cercle yoyi ama ni Allah taala fe ala ka here kanye anye wele da belajire ni ba mange ton sabi sene sina ke nyine ko kuma baga untara fe min ye ya di su ko ni ko ni bina awu bosula o begere ka fini tiku sigile to sabi politiki munum bi uluka nyama kuma tan ci do wele ko no soro an soro kan kono o kuma jura ni kan ci do jura ma mu gani saba sado ni do zo rekera sababu yeka ma mu gani wuro black ci ko konna o soro su ta yiru koro ani ku jogine unta o jura de labele se o soro ci kelen fe o kera ni a soro bi ga lakali soro su be minu nya don soro nyemo be minu nya don ka population min bi jura ari fin tiku dele la an labla mali se bi ani soro ci minu bi an RSD aba ni Allah taala fe ala ka boda kanye o nyebe kan golobo an woni segena an jibuna senete tuguni de demsen ne so do be sokono ala sago ni wala mun kala afeno alif ni tigla ko makuma akulawa ani fiti tigla ko kuma na fiti tigla kan ni yero na do ko ko an am tigedi nyoko ma parce que ko population te ultra barake population ko an wa sona ambe aseria o fiti tigla ko munu ba do munu klobe an kana kan ci do so ne population e bara minke fiti tigla no anya nyefuye yoro ko be tunu ngona ka fuye ko kele vilila ngo amete mo yera bela jileka mini sega do du kono chigodi aw fini sigila ka be mini dona ka yere so cheka ba fini sigila ka be jira du kono o tesoso ango ni be wele min dawi ni fini sigila ka de nendo ango ni anyo ke ngabi ko ni chena anji gu waruna o koro sare ni ngegera jilekera u sigile nyana a fora de pe amake fona ambalona ka foni tie jura kado kanye jamana inkono bi shu ani kle 100 kalota ani flakono anda ba kumala femi fanga e koko de menyo takanya suma de menyo ya dai ala ya duma ni mami ko ibu fe ala ya duma ni mami ki tu fe ala yi mara duma nganu desele do walma be jamana kono na jamana kelembe be fanjaman fe jamana toy ad famangoro adamay ni ya soro e bon ko kona damay o e dabal banko de o de kama chama bi tegere foka fobi ali ala ngando kungola ko usarani be ni wuli ga jama ke jamana basiki ko ni gele babala mawtedere yinde amitanga senana chokomina ka klaka maw dese aw de ko ka jamana konana dunga fa jien bele jele konana ikado de bi nyefe ni ya me ko alman bi se sel surana ka kala maw nyefe kono bara di falembe surasike abe wuli ga dominke jamana tigi jamana marabaw abla jele ko ni kado ko ni kono ma faitse ga fo nyumange o dunga fa sabati yoro mina olu ma sanu nyunu ma warini olu de tumbe daba kala donc o taku yanga ngabi olu kelembe ka daba kala toyi ka marfata ku bi were la fasa ka soro la kana ba were ba jamana na mu ye kala oni fomba yele ke ni dabal bango de ala kanga jamana basigi na mborai kai maraburu la jongo kuma mi besina e kada ko ni kuma ko ni kelembe gele baye mamuno be ni asura yira la olu la ku ye jonyu ka sigira la no maso ka yimbla o ko ni gira so olu nana bonko ko na ka kelembe gele baye foni yoro ina tabonde shibonde akoni ngeleme gele badai ulu faranyo ngani ka kuna fonla wele musola ka uka nyefoli ka ko na wishira munda kene ka ufle ne to madame Jarde basama Jarde kabo erosion de ka historique de jem kabo karta ne muso ga nyemai tiana de banka o de jonya ko jonya be kai mara la halbi ni ko jonya be ba ko la daw de bu bolo kulu ka la daw te bila ni mo ko ma so jonya ma ibe genga bo dugula sanani bi uyambe genga banga dugula kainera ba mabugu kengare ante seneke ante jimi demson ta ekola uyo be balana ni ma so jonya ma ibe bugo ibe genga bo dugula obe jonya na kila jonya te maluko no ble o de gu de banka ya angone ga lanyi ne minye jonya ga kelenga bo maluko no ambe ka ke kelenye ansegena antorla sanana ambe Bamako bi ante se village la mali autorité ga wuli akandeme uku joyro fa anga se ka sigida osoro be ka lafia ambe boka e marala cercle de jema kerengere ambe bo baka mambugu de awni toro me baka mambugu sigi kono adamate mena ni ay amuso be sigi ka kuma bi vraiment amuso deguna ne re mi flene wene che bugo uye baydi kona tere bugo baka mambugu kono nana amma dobere ka wula ka be tofu asegi to la dugu kamale ombe ko jenesi olu de fle ka jala ka bugo fosi mabwala uye dugu be mine antara fama ofe anye plenty utike sankele ambe taka segila antaka wotaka ube plenty puse ube dati wele dama chente ka fo fama ute ka chenfo vraiment ansengena ube tanga sokono na umine ube tanga yorobe kori mogote bo mogote do anu ka chew jara ka worobine o minuse o worobine de tigera auna
k'anw t'o jita u dun bɛɛ de jɛra ka a cotisation kɛ anw n'u ka cɛw jɛra ka ekɔliso minnu jɔ u ye anw denw bali o kalan na ko parce que ko anw cɛw banna jɔnya ma o mana kɛ jɔnya min o dama tɛmɛna dɛ n'i ko ko jɔnya u b'a fɔ ko jɔnya tɛ ko laada de don laada min bɛ se ka mɔgɔ bali dugu fɛn bɛɛ la o mana kɛ laada o laada ye faamaw a ye jateminɛ kɛ dɔ kɛra sa dɛ san 3 anw tɛ sɛnɛ kɛ muso kan ka fɛn o fɛn kɛ dugu kɔnɔ o bɛɛ tigɛra ka bɔ anw musow la ko parce que ko anw cɛw ye jɔnw ye k'anw cɛw ma sɔn jɔnya ma n'an sera faamaw fɛ faamaw tɛ ka foyi bɔ a la san joli ɲina an sigilen don vraiment an ni tɔɔrɔ la an degunna fo k'a dama tɛmɛ an degunna yɛrɛ de denmisɛnnin kan ka fɛn o fɛn kɛ dugu kɔnɔ o tigɛra anw denw na ne bɛ ɲininkali kɛ faamaw la mali faamaw ka wuli k'u jɔ an sɛgɛnna dɛ jɔnya ko ɲ'an sɛgɛn n'u taara faamaw fɛ u b'a fɔ ko jɔnya tɛ laada de don ni laada min bɛ se ka mɔgɔ bugɔ k'i jogin k'i gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ k'i jɛ dugu fɛn bɛɛ la n'o laada min bɛ dugu kɔnɔ maliyɛnw u bɛ se ka bɔ k'o f'an ɲɛna an musow kɔni farala ɲɔgɔn kan bi kin kari bɛ yan bagabugu bɛ yan kayinara bɛ yan nɔ u ka wuli k'an dɛmɛ u y'an gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ an nana bamakɔ fɛnɛ kalo jeli b'an bɛ ka faamaw lamɛn taama mɛnɛ sisi ma bɔ cɛw bɛ yan n'o tɛ baara la musow bɛ yan o tɛ baara la bɛɛ bɛ bamakɔ dɔn ni laada ko ɲɛw ni tɔɔrɔ de an ka cɛw ka kɛ sababu ye ko n'an hara an ka mɔgɔ sara an tɛ dugu ka dugu kɔnɔ awa ni saya kɛra mɔgɔ min fɛ n'an taara u b'an gɛn k'an kɛ dugu kɔnɔ i b'a fɔ ɲuguntɔ fɔ o filɛ bi k'a fɔ ko laada de don o ni laada min bɛ dugu kɔnɔ n'i bɛ se ka bugɔ k'i jɛ dugu hɛrɛ bɛ la n'o laada bɛ yɔrɔ min na o k'o f'an ɲɛna laada min fɛnɛ don n'anw dun ka cɛw sara u b'a fɔ k'anw ka kalo 2 ni tile 5 kɛ u b'a fɔ minnu ma k'olu ye hɔrɔnw ye n'olu cɛw sara olu bɛ kalo 4 ani tile 10 kɛ anw mun nana n'o ye an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye musolaka dɔw kan ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu ka segin u ka mara la ani o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛ ta ka ɲɛ suma fo ka se ka sira o dan na kabini sangaja u bɛ nin gɛlɛya la u bɛ nin kulebile la taabɔndɛ sibɔndɛ an bɛ fɛn min fara bari yɛlɛ kan ala ka hakili ɲuman d'an ma k'an ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye mali minisiri ɲɛma dr Sokal Kuyala Mayiga sugandili kɔfɛ an b'a ladan k'a fɔ n'a taara danigɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ sente maaw ɲɛ kɔrɔ a ye wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ko taama to k'o ta k'i kunda Buguni min ye ka dɔn Sikaso ka taa se Kucala ma wa ni ala sɔnna ma k'a bɛna taa ɲɔnɔ marabolo fana na i ka dɔn nin taama ninnu senfɛ kuma min n'a sera Buguni min ye APCAM ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye Buya Sila ale ye kuma ta jama ɲɛ kɔrɔ a ye kuma min fɔ o filɛ. Ka foli lase fɔlɔ Mali gouvernement ma u ye nɔgɔ min di an ma 2,000 ani 100. u ye kɔɔri sɔngɔ min bila 56 la donc o foli ka k'u ye k'a yira fana gouvernement na an sɛnɛkɛlaw y'a yira Mali kɔnɔ ko a da ma deli ka to anw na crise daminɛ ani bi cɛ tubabukan na u b'a fɔ maa min ye le plus lourd tribut porté o ye an cikɛlaw ye baganmarala mɔnikɛla ni yiriforotigiw ye nka o n'a ta o ta an y'a yira ko jamana in mana an wele wagati o wagati ni ala ye sumaya kɔni da an bɛ taa an ka foro kɔnɔ an bɛ baara kɛ an ye jateminɛ fɔlɔ minnu kɛ an bɛ Buguni région fo parce que an kun hakili bɛ hakɛ min sɔrɔli la CMDT ka ɲɛfɔli la an bɛ ɲini ka surunya la samiya kɔnɔna Buguni y'a se kɛ Monsieur le Premier ministre tiɲɛ don an bɛ kɔɔri sɛnɛ jamana kɔnɔ an bɛ bagan mara jamana fana kɔnɔ Buguni an bɛ mɔni kɛ jamana kɔnɔ an bɛ yiriforotigiw ka jamana kɔnɔ n b'a fɛ ka min fɔ Buguni sɛnɛkɛla ni Mali sɛnɛkɛlaw ye parce que ni APCAM ɲɛmaaw ye ni fana bɔra effort minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ a ka kan ni nana kɛnɛ ka ye k'o lase hakilina dɔ bɛ an ka premier ministre n'a ka ministre 2 la k'a yira ko tiɲɛ yɛrɛ la nakɔ fɛn minnu bɛ kɛ anw ka na la a ka bɔ jamana wɛrɛ la a ka gɛlɛn u bolo yan'olu ka transition ka ban u b'a fɛ an ka se k'o fɛnw yɛlɛma an ka sogo min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a bɔ a sen kan u b'a fɛ an k'o fana bayɛlɛma sogo de ka bɔ jamana kɔnɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye an ye hakilina min ta k'a fɔ ni sɛnɛ kɛra a ka bayɛlɛma Mali kɔnɔ a jagoko ka ɲɛɲini Mali kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye APCAM ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Buya Sila la o kɔfɛ Buguni marabolo kɔnɔ na cikɛlaw ka kuma donna maa min da o Yaya Bagayoko de ale yɛrɛ kuma ta cikɛlaw tɔgɔ la kuma min fɔ ministre ɲɛkɔrɔ o filɛ. An ka foli bɛ monsieur le premier ministre k'a fɔ a ka nali Buguni mara cikɛlaw u nisɔndiyara n'i ko cikɛlaw i ko sɛnɛkɛlaw i ko baganmaralaw i ko mɔninaw o bɛɛ lajɛlen de ye cikɛlaw ye. Premier ministre a n'a ka délégation u ye cikan don da ko n ka u ka foli lase a ma k'a sababuya ta sali kelen in kɔnɔ yan anw cikɛlaw de y'an kan di k'an engagé k'a fɔ san tɛmɛnenw na prévision mun kɛra n'anw ma tɛmɛ o kan ɲina an ti dɛsɛ o la o cikɛla kelenw de filɛ nin ye yan o tɛmɛnen kɔ k'a da
gouvernement ɲɛmɔgɔ tulo kan n'o ye premier ministre ye k'a fɔ samiya tun daminɛra anw fɛ sanji ye nali daminɛ waati min na waati kɛra sanji jɔra an fɛ dɔɔni a ye tile dama kɛ ka sɔrɔ sanji tina o kɛra gɛlɛya dɔ ye mais o bɛɛ kɔ sanji tilara ka na sisan alhamdulillah an bɛ ala tanu sanji ko la bi o sanji tigɛli waati ninnu na a b'a ye danni bɛ gɛlɛya ni ja bɛ ye sanji kura sɔrɔlen mɔgɔw bɛ danni na hali bi tan k'a da premier ministre tulo kan k'a fɔ mɔgɔw ye engagement mun ta halisa u b'a kan o hukumu kɔnɔna na an ka kɔɔrisɛnɛ jɛkulu minnu bɛ yan n'i ye jateminɛ kɛ an ka kɔɔri magasinw na bi nɔgɔ bɛɛ banna k'a bon furan k'a buguriw cɛ o bɛ mun de yira o b'a yira k'a fɔ halisa hakilina dɔ b'u la o tɛmɛnen kɔ caution dira engrais subvention min na k'a fɔ ko ka engrais di cikɛlaw ma 2,000 ni 200 hakili la commission sigilen ne yɛrɛ bɛ an ka arrondissement commission na je suis le président donc k'a fɔ nɔgɔ kunfɔlɔ minnu nana n'o ye cautionnamaw ye an y'a tila cikɛlaw y'o ɲɔrɔtaw sɔrɔ a la danni kura minnu bɛ ka kɛ halisa mɔgɔw bɛ laɲini na n'i ye danni kɛ bi n'i ma nɔgɔ k'a la a ti ɲɛ dɛ cikɛlaw ko k'a da ɲɛmɔgɔw tulo kan k'a fɔ u mago bɛ nɔgɔ la halisa k'a don u ka cikɛ forow la walasa laɲini minnu fɔra an ka tɛmɛ o kan Buguni mara Kɔlɔnjɛba Yanfɔli la u bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni de bɛ ne da k'a lase ɲɛmɔgɔw ma an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Yaya Bagayogo ka ye cikɛlaw ka kunnafoni k'a lase Mali ministre ɲɛma ɲɛkɔrɔ fɛn bɛ fara nin kan gɛlɛya min bɛ jamana na faamaw ɲɛkɔrɔ kumani kana fɔ dɛ k'a fɔ faama nana an b'a fɔ wulikɛjɔw b'aw fɛ u y'anw ka jamana ɲɛma caman bɛ yen hakila bɛɛ de bɛ ta gɛlɛya min kan'u fa sigida la nka ni faamaw yera tiɲɛ tɛ se ka fɔ faamaw ɲɛkɔrɔ faamaw ni dungɔnna kuma dama sango n'u taara k'u n'an wele kɛrɛda fɛ o ka bɔ a la n'i y'an ka jamana lajɛ bi nɔgɔya fansi tɛ cikɛlaw kan an ka jamana kɔnɔ na kabini kunungo bi yɛrɛ bɛ na ɲini ka juguya ka tɛmɛ o kan gɛlɛyaba bi cikɛlaw kan u tɛ ka lafiya sɔrɔ yɔrɔ si fɛrɛ belele ka tigɛ jamana ɲɛmaw k'a f'u ye u k'a dɔn bi ko cikɛlaw lafiyalen tɛ dɛ fɛn fɛn b'a ka fɔ bi a caman bɛ yen u bɛ ɲɛmaw fo ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ de k'a sɔrɔ gɛlɛyaba de bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔnɔ na bi cikɛla fanba bɛ lajɛlen dɛsɛlen bɛ a ka foro la min kan ka kɛ dɛsɛkɛmɛ k'u kɛ u ka fɛrɛ belele tigɛ o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kɛnɛ in yɛrɛ kan ministre ɲɛma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Dr Sukali Kokala Mayiga ye ni kunbɛli taara ka ɲɛ sale yɛrɛ ma Sukali Kokala Mayiga ye kuma min fɔ Bugunikaw fɛ yen u filɛ. An ye déclaration kɛ CNT la gouvernement bɛna baara kɛ cogo min na a bɛna jamana mara cogo min na transition kɔnɔ an taara o fɔ CNT la CNT ye vote kɛ k'a sɔnna ma donc yamaruya dira ma an ka baara kɛ an ka baara in waliya président ko kuma man ka da Bamako dɔrɔn an ka taa maliyɛnw fɛ ne bɛ taa région 3 la sisan kɔfɛ ministre bɛna taa région bɛɛ la an ka taa kuma 3 fɔ maliyɛnw ye ale tɔgɔ la gouvernement bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ ko an nana k'aw lamɛn ka jateminɛ kɛ pour que aw k'a dɔn ko gouvernement in a ka baara tɛ dɔrɔn Bamako ka taa aw fɛ sɛnɛkɛlaw baganmaraw mɔnikɛlaw jagokɛlaw Mali majorité 90% Mali ka taa aw fɛ ka kuma ni aw ye hami min b'aw la an b'a caman dɔn gouverneur bɛ rapport kɛ ministre fana bɛ rapport kɛ mais président yɛrɛ b'a fɛ an ka taa aw lamɛn an dalen do rapport nun na mi taara ye n'u y'a f'i ye o bɛ dɔ fara rapport nun valeur kan donc an ka taa aw lamɛn pour que an k'a dɔn gɛlɛya min b'aw kan hami min b'aw la parce que gouvernement ale ka baara o ye ka jamanadenw ka jamana mara pour que jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ u ka se ka lafiya donc an ka taa aw lamɛn message filanan ye mun ye ka taa f'aw ye an bɛ baara min na baara min fɔra CNT la an bɛna min boloda baara dama damaw don f'an ka taa ɲɛfɔ ye commission bɛ sigi ka na aw fana ka délégué bɛna taa Bamako ka Mali kura k'a sigi maliyɛnw bɛ nin bida don a la maliyɛnw bɛ bɔ région bɛɛ la cercle bɛɛ la ka taa hami min b'u ka cercle la u ka région la ka taa fɔ Bamako mais yanni o ka kɛ n b'a fɔ ma ko les termes de référence c'est-à-dire gouvernement b'a kɛ k'a organiser cogo min na o ci bɛna se aw ma aw b'o ta k'a lajɛ k'a fɔ an sɔnna nin ma an ma sɔn nin ma mais hami dɔ banna a tɛ papier la a y'a fara kan ni région bɛɛ y'a kɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako kuma min bɛ bɔ o la o kɛra maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la i sɛnɛkɛlaw i baganmaraw i mɔnikɛlaw i jagokɛlaw i l'école karamɔgɔw i parti politique i syndicat i diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ni da don a la min bɛ bɔ aux assises nationales de la refondation min bɛ bɔ o la o ye sira min kan ka taa pour que ka Mali kura jɔ o de kama an ko ni assise nationale banna mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka Mali mara ka kɛ président ye i b'i kali papier bɛ ta sariya yɛrɛ bɛ ta i b'i kali ko i bɛna min bɛ bɔ assise i bɛna waliya parce que maliyɛnw bɛɛ hakilina o ye kelen a filanan hakilina min bɛ e yɛrɛ la ou bien e ka parti politique sociaux i b'o fana ta an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Sukali Kokala Mayiga ni tun ale kan ye
buguninka ufe ay minka kuchala ni sikaso ni ala sonamo la sereu dona takona ulu kuna funi bidi awma ambe femi farani bale eleka tama mimbe sina mambala ka fwa CV na kunte dore ko nyata ka nyasi anga jamana de bergele ma sango senekela o biga foto ko mina kana ka kuma etide ala ka bla e ka do keli mina ko na note chikela bilama kelembe jamana ko na inafo abi chikeni mishimi hakatu yini be kuma la de ko soike mishi de bi seneke nga ni sumasira na ya dadwa na bi bolika gen roni bergele la wa ka do chikela ubena yini ke ketindi na fura jamana ko na foi tistra soro ni chikela utenga chikela ude ko ngelembe jamana kono deseba tawi sanwosa ebi choronga jingi mi yere ka duguna barele tibo ka tika furula jamana siglembe ko deme do kera wal mo baga wuli ga do ke ka bore haka do do senena ka soro sono ko ke soni ka shudale fifane jiga jala ka soro masa aban batola mani ko jiga jala ntubini ka naji dama na manya ka sara no timya bitala haraka teme a shudale ka fifane jiga jala fembe fo maranyema wi uka ferabalele tige alebe ambe yoro mene ko bisene ko nanga jamana ko na utaraka dange yoro chamana ka ba atomi me uka fereke obiseke ka choko mena note ambe angume femenga bolota kanguru de ala kanga jamana kolusuma ministre nyama kwa kunda nyono nganye kuna funu soro nga fembe ka fo ka fraka tande mugude sendeka ya fanye kulu ya nyini akase kata jabali surasika bo mena kuko ko tiene ala ka ko ga gele kusweke ko la kana balia be mate dogo frima nabi dauma ministre nyama kata farabugu de na furabi walma kata sungo ube marami kono nabi we jamana de ka foko jamana de belele da magaka nunu madore nyini de anga furo ube sega labla choko na mbese kata anga furula choko mina ulu kelembe gele kan kelembe kulu dafri utika ta yoro shina furako fama bita yoro ula akanga ta nyira keneka me femi info ni ala sonoma mi maranyema we kuba nyina fe ko ninga na fuango anya foka daka ni nyona chama be utafa nga ya jula kusweke ami femi be namba chien kiseka mauteka odo kyasowe achama be ubu panguna nga femi be ya kuna fone ambe iwantiwe amba be kalama kuna fanfa mama bola ni ala sona mobile ile dantike awi namborai ambala dan ka fo protection civil we sapeur pompier kwe ulu ya ire ka fo ka faranyonga ka ire ka fo kwa nga sente marano e nusari ko e ma protele da fulu ma utuna jenae we wele blaka nyasi maranyema u makarani na minkera kuti jenae uyo ka faranyonga e kuma tiki tuwe mamu ye Bruno Coulibaly do ale ba nyefo anye angalame. Ni toye lieutenant Bruno Coulibaly ne section syndicale de la protection civile mu affilié le UNTM nané au secrétaire général. Anga biño ye kunku kuma ganjugo do de tara Mali institution do barakala do fe no ye nusari kanyesi protection civile cheduma. Protection civile be sanjukro wasimina. Protection civile be taka premuna ubuga bara fonfenge sanjukro wasimuna ni uluma dore soro ko fo protection civile ma fo ka foko kawnge nyama mine koni yoro to mo mi chena ko ta ko daw ma ube société de garnage ma amma be ma o de kama bi annana ka presse wele kanga do suma kasa ya kayra jemo la ani Mali mo bela ka foko chere la mamu fora atebe amma bi atebe amma machine dona na tawla amina gafe sebe kanyesi sentere président ma kaka elima makanjugu mu fo ko fay Mali be faranyonga wati de la Mali be nyogombulo mele wati de la no wati kelina barake roba Mali kono ina fo CNT munu ganga sera gafo glan kanyesi Mali barake dawma ninye welema doka makan kanyesi Mali service dawma tienra la abon foro faka doni donc amna gafe ga kanyesi CNT président ma wala sa aka disposition particulière ta kanyesi aka ni baraka layma o folo flana amna gafe fenga ka di premier ministre ma ay me gouvernement nyamgoy wala sa fene num se ka ke wala sa ka nyangeni ou bien wal man ko sugu musique dabla aka so ko ke donc o yanga bara kunflo yi ni kama bo olusila dona na to la bara woro bulu dal mamulo mais pour le moment bi amulu to dugula wole kam mene bulu o flo kadam président de la transition na son excellence Assimi Goïta ani premier ministre na gouvernement be kana CNT kono ambu ko bara de la ko mette mo goro sika bara la ni faso don ni Mali gouvernement reka barate donc o kan de me alisa bara mena ngadama kambla dans les plus meilleures conditions wala sa nga se ka barake alisa su sago muye ukaso ko soro alisa on ban chesri ni penta on fare fakade me ayan amoral bindoni me alisa ma to fara nga chesri kan uka fem barake mun mo yo ko yin ugini ko dama uka ambla condition yona na wala sa alisa be jigi be mun kan anga so ko soro amalo dan kafoni tie lieutenant Bruno Coulibaly kanye sapeur pompier tola ko fale kele ko shine o tabani de u mo be femina kuma min foruma tiendo ko ni mbega baraka kanga bendu ma de jamana nyamo ko wuliga joke ni ka kubla aseke e ka do ni minga ngake ka sego ke ambe femi fo mi ka do ka fo ni sanga fola botola ko fale madala mahine na ma
anga jamana yarabi ala la ka famel ko nyuma ni ko dankele na bala jelema namburai ambala na ka fo bi mi e kado ka fo anga jamana kundi koro bandau ani Moktar Wan o mi ministre nyama koro ina manye ka fo fanga dafri o bara ko ngera foni yoro ina ku stende ka bla u yerema ku ka yerema kana bla ya o sene ka sababa ide u ka lafatali kela ni ya sore Mamadou Ismailo Konate ale ko bara min be sena ki karo ale retarata da bogoje nunka kubi ga do ale na ka client uncha kuma min fo o fle jamana in kono kabini 1991 kiri tegela sima bali ka kirike la fasa bagatla sima bali akaka barake iba fo de ki to la fasa la iye koke komi na kanka nyangi ibalila me ki ba ka fo ko mo mi ya mario iki jo ko ka la fasa parce que ani saria be nyona ko la bali kate la fasa leke o ya sien floy o damne na nabi o tebe parce que jamana in kono mo yu yere di jamana in kono fen na soro la masoro no yala asrola kele de la asrola mankande la ankana saria batu me saria mogo be la fasalike ko bali o ka se mogo ma abi jomin koro o sien folo me la fasa kumindo umabule kubelao uma nomene foila président Bandau ani premier ministre Moktar Wan o buka sokono bi halu tise ka bo o ka kur konana ni atle bi wolonlay kabini 24 mai ou te bo kaso ou te jigu ka kur kono ou te tu baramogo voir akera nyuma yo akera juguma yo ou te se mogoma mogo te se kasuma ku bali u ka taninga segina ku bali u ka liberté la kuntala jutal na be kiri yere siraka mba dombe tandama kase minyo na be kiri siraka iba soro juju yu ou la jo ibe kuma juju fe iba soro be procureur ka bolokan ibe kuma procureur fe menina saria foite mimbe boluka uyem bale konte suma nsera jonima on rega kontegi no e bâtonnier de l'ordre des avocats uyem bale konte do président Bandau fe uyem bale konte do Moktar Wan fe a balu balila nye sebenchi ama ngo bâtonnier we na bali akunyame nyu kuna funiata la wole minankanka fo anyo fo tablo binankanka asiratama anyo siratama nye yabara minu soro nyo siratama kambali kuye we folo eke meka fogotenga baraka fanaka gele ninka client kumana tle biwolonla u la jolendo la joli sebe maduma ni ya la je saria tabolola o ye fien flana ku bali u ka bo u ka sokono ku kaiba fo kasula de kasula kodu make uni kaso mankan ku bali ba fo kasula de o fana fien o saria dante ya ekoi ni ya la je fen wo fen no keratan saria worebe mimbe se ka tasira wora irana cour de justice de la CEDEAO obe Abuja Nigeria jamana kono o e CEDEAO kulu beka kube hali bi CEDEAO mogobe hali bi CEDEAO mogobe barala ninkoina adante kube doroyo adante saria ko doroyo fen fana noe anski fe jamana mogo ye minun kan ki dadwala obu dadwala nga bibi na mbero mina bi cour de justice de la CEDEAO seben déposare Mali tribunal plainte déposare mogo munun kera sababu ye ku la jo mogo munun kera sababu ye ku bali ka bo mogo munun kera sababu ye ku mena iba fo kasula deun kasoro kasula deunte ni tuye Mamadou Ismailo Konate ni tuye ale ka ministre korodo mi ye sharia ministre ya ke anga jamana konana kiriblo ministre ayo ke o ko fe la fatali kala badu ale de ka korofo tuye ni femi ka do ka fo ni belegele basigi ni lafia ni benyonya ni nyom famia we na kona la chomina sharia jamana konana ire sako kete de sharia dabora de sharia de o kanga bara chomina o hakila bina sira usra fa ga jamana konana ya rabbi ala ke o bara oni ko ke maere ta chera sanveni fenga ni ya surube saria kufo saria kanga nyagali minta ukanga ke ala kwa klinyuma dama nambura yi mi kado ka fanga jamana konana e kado de menyonya do usorola la meken jamana fe coronavirus bana kasege kado ka fofragali takanya suma op mbera anga sana kuno jinkene ka u kene kai anga ministri benia soroga baranya seme kene ma jomina tu sangare ale kuma mfo kene kai ufle ka American fo président la transition togola premier ministre togola gouvernement membre bela jeli togola Mali faso kono dem bela jeli togola am American fo uye ni ko mun ke ni jaranya ani so jara donc am gouvernement American fo ko sebe figiri jenu nu nafa bade bala barsa coronavirus keleli avec keleni fin falamu ye uye vaccin le donc ne figiri ke avec coronavirus mun ka farin ko sebe yere abe mo bali ko osoro donc vaccin ye fura bade ambulu ka fara tege ko li ni vaccin doni fe ani ka
mɔgɔw yɔrɔ janya ɲɔgɔn na ka fara o ka vaccin de ye fɔlɔfɔlɔ ye a la mun bɛ banakisɛ in kɛlɛ. Ne bɛ welewelekan min lase jamana kɔnɔdenw ma ka na u ka boloci kɛ. Donc ni vaccin taara yɔrɔ minnu na u k'u bolo ci nka ni vaccin nin t'a bannen nin ye kun filanan de nalen ye an faso kɔnɔna la tɔw bɛ sira la ka na yaasa jamana kɔnɔden caman ka se ka vaccin sɔrɔ. Nin mun nalen filɛ ye an mana se n'a ye yɔrɔ min na mɔgɔw ka taa boloci kɛ yaasa dɔ ka bɔ bana in na faso kɔnɔna la. Santé mɔgɔ caman bɛ yan nɔ an nana lajɛ aéroport kɔnɔna la ni banabagatɔ yɛla taamakɛlaw la an bɛ u kunbɛn cogo di an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ la coronavirus kɔnɔna la an bɛ mun de kɛ yaasa coronavirus kana cari aéroport kɔnɔna la n'a yɛra mɔgɔ min na mun de bɛ kɛ donc aéroport kɔnɔna la fɛn minnu bilalen don yan nɔ o kama an nan'o lajɛ jamanakuntigi yɛrɛ Aminaba y'o ye ani premier ministre gouvernement bɛɛ Aminaba ye santé ko problème ye ani coronavirus kɛlɛli donc an nan'o o fɛnw lajɛ an ye mun ye a b'a yira k'a fɔ aéroport baarakɛlaw ani santé baarakɛlaw bɛɛ jan bɛ nin ko in na bɛɛ bɛ k'u seko kɛ nka halisa an y'a hakili jagabɔ an ni olu bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ se ka fara nin kan cogo di i n'a fɔ sisan dɔgɔtɔrɔso mankannin dɔ k'o bila aéroport kɔnɔna la ni banabagatɔ minnu yera yan nɔ an bɛ se ka olu lafiya cogo min fura feere yɔrɔ fitinin dɔ fana ka kɛ aéroport kɔnɔna la mɔgɔw mago bɛ se ka taa jɔ furamisɛnnin dɔw la duguta sira kan u ka se ka sɔrɔ aéroport kɔnɔna la i n'a fɔ o bɛ cogo min na jamana tɔw kɔnɔna la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye jamana tu kan ye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala dabɔra dɛmɛɲɔgɔnya min kama ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye wilida fo olu ye dɛmɛɲɔgɔnya kurani ko sɔrɔ olu ye projet dɔ ni ko sigi sen ka san 5 bɔɲɔngo o bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn jumɛn ye musolakaw bɛ se ka lafiya cogo min na o kumatigi maa min ye n'i y'a sɔrɔ tali kɛ digolakaw furumuso Boyi Jalo ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bi lajɛ dabɔra an ka projet kura lancement de la an dɛmɛ jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye ONG Jakoɲa ye o kɛlen bɛ k'an dɛmɛ an ka baara dɔ la an ka projet dɔ la projet min bɛ kɛ sababu ye ka musow ka jɔyɔrɔ caya sigida mara kɛcogoya la donc mara n'i ko mara cogoya eliw b'a la sigida kɔnɔna na ni mara bɛ kɛ cogo cogo u k'a ɲini ka musow sen don a la musow bɛ se ka caya la cogo min na parce que an y'a ye k'a fɔ ni jamana yɛrɛ ka yiriwali a tɛ se ka taa tant que musow ma fara ɲɔgɔn kan musow ni cɛw ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ n'a bɛɛ kɛra k'a fɔ ko cɛw dama de don musow de bɛ musow haminako dɔn musow de bɛ musow jɔyɔrɔ dɔn musow de b'a dɔn k'a fɔ kɛnɛyako ta fanfɛla la lakanacogo ta fanfɛla la an musow mago bɛ fɛn min na o ye nin ye donc fo musow yɛrɛ ka fara dɔw ka sɔrɔ min bɛ fara cɛw kan ka mara yɛrɛ kɛcogo kɛ ka ɲɛ jamana ka yiriwa sigida ka yiriwa donc an ka projet lancement de kɛra bi an bɛ projet in yɛrɛ bɛ Bamakɔ kofɔ Bamakɔ la commune 1 ani commune fɔlɔ ani commune filanan Tombouctou commune Alafia ani Gawo mara fana na an commune Ansongo donc projet bɛ ni yɔrɔ 4 ninnu de kɔnɔna na baara b'o de la ye projet ye san 5 de ye a bɛ daminɛ ɲina 2021 na ka ban 2025 la n'Ala sɔnna ma bon projet bɛ ka taa marabolo minnu kɔnɔna na n bɛ min ɲini k'a f'u ɲɛna u k'u jija u ka musow sen don baaraw la musow yɛrɛ ka wuli ka taa kunnafoni ɲini musow ka n'u sigi u ka wuli u k'u cɛsiri n'a fɔra ko kalata bɛ kɛ musow k'u sen don a la n'a fɔra ko jɛkulu réunion bɛ kɛ musow k'u jija ka taa musow k'u cɛsiri u ka taa u k'u sen dɔn a mara yɛrɛ sigida yɛrɛ yiriwali la mara yɛrɛ kɛcogo la u ka kunnafoni ɲini mɔgɔ tɛna kunnafoni d'u ma u sigilen dɛ u yɛrɛ ka wuli ka taa kunnafoni ɲini n'i sigi mɔgɔ si tɛna kunnafoni d'i ma i sigiyɔrɔ la i yɛrɛ wuli ka taa kunnafoni ɲini k'i sen dɔn k'a ɲini a wuli pour que i ka participer i k'i sen dɔn mara yɛrɛ baara kɛcogoya la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye digolakaw furumuso Boyi Jalo y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka kɛ dɛmɛɲɔgɔn ka ɲɛsin musolakaw ma ka projet in k'a kɛ nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra n bɛ taa jamana kɔ kan Julate Jakite mun b'e bolo bi. An bɛ taa Afghanistan marifatigi jɛkulu minnu bɛ wele ko Taliban olu kɔni b'a la ka Afghanistan dugukolo minɛ ka taa fɛ Afghanistan dugu min bɛ wele ko Shebergan ni Afghanistan faaba filanan yɛrɛ don sibiridon Taliban donna ye an bɛ don min iko bi yen b'u ka mara kɔnɔna la o kɔfɛ an bɛ taa Bangkok sibiridon maa minnu tun bɛ ka tagama ni ka laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka bɛjɛ fanga lawaleya Bangkok kɔnɔna la ani ko ka fɛɛrɛ ɲuman ɲini coronavirus bana kɛlɛli la barisabula k'a b'a la ka juguya ka taa fɛ olu ni polisilakaw karila ɲɔgɔn na nanzara ko fɛn minnu ma ko gaz lacrymogène ani bal en caoutchouc ni o ye gazi ani marifakisɛ manama ye u y'o caman ci ni taamakɛlaw la o kɔfɛ an bɛ taa Faransi jamanaden maa caman tun bɔra sibiri tɛmɛlen ni k'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni coronavirus kunbɛli fura min bɛ wele ko passe sanitaire o furakɛli ye u ko k'u tɛ sɔn ma cogoya si la nin tun y'a dɔgɔ furancɛ 4nan ye u bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya taama kɛ
o kɔfɛ an bɛ laban ka taa Saint-Etienne. Sibiri tɛmɛlen cɛ dɔ tun ye marifakisɛ 12 kilancɛ ci polisilaka dɔw la Saint-Etienne ni ka sɔrɔ ka boli. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ tun jogina kosɛbɛ polisilakaw fɛ. O kɛra sababu ye n'a taara yɛrɛ di chirurgien dɔw kɔni y'a opéré o don kelen na. Kunun a ɲɛma tigɛlen kiiritigɛlamaw y'a bila garde à vue la. Karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ Julajɛ Jakite Ala k'a bɛlɛlen nɔgɔya. Yarabi Ala ni ko dugu dɔ ka jan ni dɔ ta fɔri i bɛ ɲinɛ dɔ kɔ. Nga fɛn min bɛ bi basigi ni lafiya Ala k'o sabati an lamɛnbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔnɔ na kɔkanna bɛlɛyɛli la an kelenna bɛlɛyɛli tɔgɔ la. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na bi an bɛɛ ka dɔn ka fɔ a ɲini fasoden bɛɛ fɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila ni taasira bɛlɛyɛli la. Ala ka gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ an ka jamana segin minɛnkɔrɔ kɔnɔna na.